Sirfla jabaraso filɛbagaw an b'aw ka waleɲuman dɔn aw ɲɛma dalila aw ka jamukan sariya bulon fɛ nin kuma in na an ye layiru ta aw ye k'a fɔ don tɛmɛnlenw na k'a fɔ min ye Sikaso ye Bamakɔ kɔfɛ an n'an kunda an ka marabolo kɔnɔnaw kan bi an bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ Sikaso kɔnɔ bi an kɛn bɛ k'an ɲɛsin cakɛda min ma ale de ye dugukoloko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na la direction régionale des domaines et du cadastre de la région de Sikaso an bɛ yen nɔ bi walasa ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kan n'a fɔra ko direction régionale des domaines et du cadastre jɔyɔrɔ jumɛn b'o la an ka jamana kɔnɔna na dugukoloko a bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na sariya kura mun taara an ka jamana kɔnɔ o sariya in a bɛ bolo jumɛn kan an bɛ don min na i ko bi babu bɛna sigi nin kan o de kosɔn an ye nin hakilina in ta le thème du jour vulgarisation de la nouvelle loi domaniale et foncière au niveau régional bi an bɛ Sikasokaw fɛ yan nɔ an ka maa welelen nin kɛnɛ kan monsieur Cheikh Amala Jabi directeur régional des domaines et du cadastre de Sikaso okumu kɔnɔ min ye dugukoloko ministre ye bi ni o ye monsieur Imiran Ablaye Touré an ka foli bɛ se a ma hakaja ka se domaine yɛrɛ ɲɛmaaba ma au niveau central le directeur national des domaines Ablaye Diko an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko cɛsiriw an bɛ ka jɔyɔrɔw ye waati tɛmɛnlenw na min ye jamanakuntigi ye a ye ministre ɲɛma n'o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ka ci las'a ma ko min ye jamana nafolo sɔrɔla ninnu ye ni o ye domaine ka se impôt ma douane trésor ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo o la anw ka jamukan bi aw n'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ ninnu na jamana in kɔnɔ sɔrɔko bundakun kan min ye lafiya ye o ka se ka sabati dugukoloko n'an kumana o kan bi o kɔrɔ an ka bere a sera bɛɛ ma bi dugukoloko bɛɛ lajɛlen bɛ nɔrɔ sɔrɔ ale kɔnɔna na maa si tɛ ko min t'a fɛ ka cikɛyɔrɔ sɔrɔ walima min t'a fɛ ka sojɔyɔrɔ sɔrɔ sariya kura mun taara ɔ domaine min ye maire lakaw olu kɔfɛ domaine jɔyɔrɔ jumɛn b'o la ne ni aw an bɔ kumana bi ka sabu kɛ an ka maa welelen o kɛnɛ kan monsieur Cheikh Amala Jabi sɔɔni an n'ale an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan walasa ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na aw bisimila jamukan sariya bulon kan Serifula Jabaramuso kan. I n'a fɔ an ye jamukan daminɛ cogo min na an bɛ Sikaso yan monsieur le directeur an bɛ fo n bɛ tanga ɲini ala fɛ fɔlɔ yanni n ka don kuma na a lamɛnbagaw ni a lajɛbagaw n bɛ hakɛto ɲini u fɛ an ka bamanankan laseli la donc n b'a daminɛ domaine yɛrɛ la domaine anw ye service ye n'an bɛ Sikaso yan mais an bolofara bɛ yen minnu bɛ cercle la ani communes na donc n'olu fana bɛ baara kɛ ka na baara las'a ma donc an ka ci belebeleba min fɔra domaine ye ci belebeleba 4 n'a bɔra décret 238 la mars 2013 donc ci belebeleba 4 min fɔra a fɔlɔfɔlɔ de ye dugukolo sariya ko ani a gafe ko ani a tigiya o waleya o de y'an ka baara fɔlɔfɔlɔ ye n'o b'a fɔ ko réglementation voilà ka réglementation appliquée a filanan ye min ye o de ye ka baara min bɛ kɛ an ka service fɛ an ka cakɛda minnu bɛ cercle ni la commune kɔnɔ an bɛ se ka olu kala ɲɔgɔn na cogo min na ka olu lase niveau régional la donc o ye an ka baara filanan ani sabanan ye baara naaninan o de ye ka dɛmɛ ni ladilikan lase collectivité ma domaine hukumu kɔnɔna na terrain ko ɲɛnabɔli hukumu kɔnɔna na donc o de y'an ka ciba 4 ye min dira an ma décret 238 fɛ n'an bɛ k'o waleya an ka bi hakilina ale bɛ tali kɛ o de kan vulgarisation de la loi domaniale et foncière au niveau régional on ka sigi kun y'o bi ɔ hakilila sariya kura bɛ aw ka bolo kan min bɛ sɔn ka taa fɔ san 2020 laban ninnu kɔnɔ ɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o sariya in kan qu'est-ce que c'est? ok sariya kura bɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ 24 décembre 2020 min nana ka yɛlɛma bila baara kɛcogo la dugukoloko fan fɛ donc n'an b'a wele code domanial et foncier donc o sariya ninnu a nana ale de b'a an b'an ko sɛmɛni o sariya sɛnw de la pour que ka dugukolo baara donc o yɛrɛ de ye loi domaniale et foncière ye donc ale taara san 2020 laban na dɔrɔn kosɛbɛ mais an bɛ don min na bi a bɛ ka lawaleya terrain kan wa kosɛbɛ a bɛ ka lawaleya terrain kan kabiri fɛn kɛra an ye baara daminɛ n'a bɔra an ye sariya senw ninnu baara waleyali daminɛ fana donc fɛn min ye
fɛn kuraw ye olu nana kɔnɔ donc parce que sariya fɔlɔ min kun bɔra 2000 a nana ka yɛlɛma caman bila kɔnɔ très bien n'an b'a wele ka innovation dɔ k'a la pour que mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. Merci bien monsieur le directeur. I da sera o innovation ko mun ma o de ye yɛlɛmabaw ye i b'a sɔrɔ majɛngɛ dɔw tun bɛ kɔrɔlen kɔnɔ kura in na n'o bɛ kɛ naturellement o yɛlɛma ninnu n'o filiw bɛ lakile a kɔnɔna na o yɛlɛma ni o fili mun kan ka lakuraya dɔ in kɔnɔ i bɛ se k'i da don o la minnu tun ye fili ni ɲagami ye dɔ in kɔnɔna na ni sariya kura nalen o ta k'o dafa ka anw kunnafoniw la walasa an hakili ka sigi. Kosɛbɛ yɛlɛma kura minnu kɛra la a bɛ dɔɔnin bɔ n bɛ se ka n da don dama dama ka o ɲɛfɔ min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye mun ye o ye k'a fɔ ko titiri dɔrɔn de bɛ di mɔgɔw ma dugukolo ko papier ko la an y'a jateminɛ kɔrɔlen na papier kun bɛ di papier dibaga kun ka ca mairie b'a la baba commandant b'a la domaine b'a la olu papier bɛɛ kun bɛ di mais an bɛ bi min na a nana fɔ ko papier wɛrɛ kana di dugukolo kan ni min tɛ titre foncier donc baara b'o de kan bi. Donc an bɛ yɔrɔ min na bi dugukolo ko kan titre foncier in dɔrɔn de yamaruyalen don. Kosɛbɛ titre sɛbɛn wɛrɛ man ka di mɔgɔw ma bilen min tɛ titre foncier ye. Kosɛbɛ titre wɛrɛ man ka di mɔgɔ ma min tɛ titre foncier ye sariya y'o de fɔ singa ni papier bɛ di mɔgɔ ma mais dugukolo tigiya yɛrɛ yɛrɛ o de ye titre foncier ye donc sariya b'o de yamaruya o de ka di donc tɔ ninnu bɛɛ bɔra sira la. A diyara n ye dugukolo ko bundakun ka bi ni an ye a jateminɛ an bɛna ye k'a fɔ jamana kɔnɔ maa bɛɛ jamana in kɔnɔ den kelen kelen bɛɛ lajɛlen an bɛɛ kamangannen don dugukolo ko in na ni donna an ka kiribonw kɔnɔna na ni jɛmukan kelen kan an ka kiritigɛlaw nana a kɔnɔ walasa ka na ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna dugukolo ko in kan min ye degunba ye olu ma bi ni sera ye ko n'olu ka kiri ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 a tila bɛɛ ye dugukolo ko ni a nɔfɛ ko ye o la bi domaine ka nin baara ninnu kɔnɔna na walasa ka se ka dugukolo ko ɲɛnabɔ k'a sigi sen kan n b'a dɔn i b'a sɔrɔ a kelen t'a kɛ jɛɲɔgɔn minnu bɛ domaine na nin sira ninnu kan ani minnu bɛ jɛn k'a kɛ Sikaso kɔnɔ yan aw n'o o cakɛda ninnu ka ko bɛ cogo jumɛn na aw cɛla bɛ cogo jumɛn. Dugukolo baara kɔnɔna na ani service cakɛda caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala tɔnɔ Sikaso an n'u bɛɛ ka di degun tɛ an ni service kelen ni ɲɔgɔn cɛ a fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn sirala taama baara yɛrɛ gɛlɛma ye min ye o ye aw ka se ka kuma ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔn ɲɛma bɛ an ni cakɛda bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc gɛlɛya foyi t'a la ka taa urbanisme la ka taa bila mairie la ka bila eaux et forêt la ani service wɛrɛ an n'u bɛɛ cɛ ka di ni fɛn wulila an bɛɛ bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka kuma fɔ ka labɛn sariya kɔnɔna na. Tabarikala an bɛ aw jɔɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen fo aw cɛ taama na mais o kɔfɛ sisan nɔ monsieur le directeur n'i ye dugukolo ko fɔ bi n da sera jugew ma nin kɛnɛ kelen kan Bamakɔ ani juge caman sigira dugukolo ko mankanw kan u ye caman ɲɛfɔ an ɲɛna na bilasiralikanw di mais n'i ye a lajɛ o jubajuw bɛ tali kɛ kosɛbɛ min ye baara taabolo ni ŋanamu-ŋanamukɛlaw walima karatu mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u donna ko ninnu senkɔrɔ ka golo wɛrɛ biriw la walasa ka maaw soɲɛ ka danaya cɛnw kɛ a kɔnɔna na ka yuruguyurugu k'a la ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa wari ka sɔrɔ aw ko ten ko spéculation foncière n'a tɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ o ko in na bi n b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ fama mun bɛ bi ni hami b'u la o de ye ka o baara ninnu kɛlɛ walasa Mali an bɛ k'a fɔ ko Mali kura a ka bɔ kumakan na ka kɛ wale ye o Mali kura o tɛ se ka kɛ fiyewu ni min ye dugukolo ko ye ni jama ko la o karatu ko ninnu bilama e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna o kan min bɛ se ka kɛ jigiya ye an b'a dɔn k'a fɔ don nataw la o walijugu ninnu na se ka kɛlɛ k'a bɔ dugukolo ko la Mali in kɔnɔ pewu ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hami n'u ka wulikajɔ ye. Kɛlɛsenw dɔ taara o walejugu kama n'o bɛ kɔdu kura in kɔnɔ an da kun sera titre foncier ma mais fɛn wɛrɛ caman b'a kɔnɔ min bɛ na ka kɛjugu wale ninnu kɛlɛ
a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ mun ye o de ye titiri dili sisan ni titiri bɛ di ni siso tɛ a bayi de bɛ d'i ma bayi bɛ d'i ma i bɛ taa baara kɛ o tuma na titiri bɛ d'i ma n bɛna yɔrɔ dɔ jɔ n b'a kɛ izini ye a bɛ fɔ i ka taa baara kɛ fɔlɔ ka dugukolo mamina k'a bila ka tila ka taa fɛn wɛrɛ sɔrɔ a kan o de bɛ dabila sisan parce que i bɛna baara kɛ o tuma na anw bɛ titiri d'i ma mais yanni titiri ka d'i ma bayi de bɛ d'i ma k'a fɔ taa i ka baara kɛ i k'i b'a ɲini ka baara min kɛ i bɛ tɔw waleya après an b'o fɛn kɛ o ye a fɔlɔ ye pour que ka dan sigi titiri hakɛ min bɛ d'i ma a kana na kɛ tɔnɔma ɲini yɔrɔ ye a filanan fana ye min ye bagabaga dɔ kɛra ni sariya y'o ta k'a fɔ n'i ye kɛwale dɔ kɛ i nɔ bɛ minɛ donc olu bɛɛ kɛlen bɛ ka bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔ kojugu kɛ dɔw la dɔw wɛrɛ b'a kɔnɔ n'an da bɛ se ka se o ma kɔfɛ. Très bien. Mais nin yɔrɔ in kɔni na nin bɛ an nafa kosɛbɛ parce que nin ko in bilama tɛ dogoliko tɛ bilen ni sera kiiritigɛ yɔrɔ la hali an ka unité d'enquête la polisisow ni gendarmesow i bɛ maa caman ye nɔ o tigilamɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛ wajibi ka dɔw bila garde à vue la sani u ka dossier lase procureur ma walima kiiri maaw ma o kɔnɔna na o tigilamɔgɔ ninnu min ye parti kelen ye n'u tɛ administration ye k'a ɲɛɲini k'a ɲagami ɲagami ka taa minɛ yan fɛ k'a minɛ yan fɛ finalement papier kelen yɛrɛ tɛ y'a la est ce que aw kɛn bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa ka o pratique ninnu kɛlɛ ka bɔ an ka administration kɔnɔ pewu. kosɛbɛ pratique dɔ bɛ yen sen na yɛrɛ dɔw tun bɛ yen ka kɔrɔ mais a bɛ fɔ mɔgɔ min bɛ dugukolo ɲini o tigi yɛrɛ de bɛ na tigi yɛrɛ de bɛ na papier bɛ k'a yɛrɛ a tigi yɛrɛ de tɔgɔ la donc jateminɛ fana bɛ kɛ k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ a tigi ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ o zone kɔnɔna na pour que an kana na taa ko juguya min bɛ komi papier yɛlɛ signalé engagement de don n'a bɛ kɛ domaine directeur national ni ne b'o représenter au niveau local ani yɔrɔtigi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i ka da la k'a fɔ a tigi yɛrɛ de don mɔgɔ wɛrɛ mana don aw ni ɲɔgɔn cɛ la donc n ye min fɔ min b'a tɔ sɛbɛntiya o de ye de titiri tɛ se ka d'i ma il faut que i ka taa joli kɛ n'i bɛ baara wɛrɛ kɛ donc hadamaden n'i b'a fɛ ka fɛn dɔ mamina k'a bila n'a fɔra i ka baara k'a kɔnɔ n'i tɛ se ka baara k'a bɛɛ kɔnɔ i b'i sen bɔ a la parce que titiri tɛ d'i ma tant que n'i ma baara kɛ donc o kɔni ne yɛrɛ bolo o bɛ dan sigi fɛn caman na a kurutu ko bɛɛ a bɛɛ bɛ dabila ni nin sira in ni ala sɔnna. Ni ala sɔnna. Directeur nin kɔni ye hakilisigi kuma ye a bɛ ka fɔ cogo min na n'a sera ka waleya ta nin bɛ hakiliw sigi kosɛbɛ nin bɛ an ka danaya tɔw sinsin jamana marabagaw yɔrɔ parce que ni hamina bɛ bi o de ye dugukoloko ye bɛɛ lajɛlen hali a bɛ maa mun bolo sɛbɛnniman bɛ maa mun bolo bɛɛ kamana gannen don nin ko in na. Directeur o kɔfɛ min ye sigiyɔrɔw ye maaw bɛ sigiyɔrɔ mun na an bɛ don min na i ko bi an ka sisow de ko don i da sera ma k'a fɔ papier caman tun bɛ yen a bɛɛ laban kɛra titre foncier sisan o siso ko ninnu sira kan kɔrɔlen bɛ maa min bolo yala i bɛ se ka i ka sɛbɛn kɔrɔ i n'a fɔ u tun b'a wele cogo na lettre d'attribution ni permis ni fɛn wɛrɛw ani bulletin o papier kɔrɔ min bɛ maa min bolo n'u ye ni jamukan lamɛn yala u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'o sɛbɛnninw yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye wa. a bɛ se ka kɛ sariya yɛrɛ la a fɔlen bɛ san 10 dilen bɛ mɔgɔw ma. An bɛɛ b'o la. bɛɛ b'a la k'a daminɛ 2020 na sariya min bɔra k'a fɔ san 10 dilen bɛ bɛɛ ma bɛɛ ka n'i ka papier yɛlɛma k'a kɛ titre permis bɛ dɔw bolo lettre d'attribution bɛ dɔw bolo permis d'occuper bɛ dɔw bolo concession rurale n'an b'a fɔ a ma ko titre provisoire foro papier b'i bolo a dilen ɲinini bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka n'i ka papier yɛlɛma k'a kɛ titre foncier parce que n'o san 10 tɛmɛna a bɛ fɔ de ko titre foncier dɔrɔn de bɛ bila an ka bolow kan yɛlɛmaw la donc a ɲinini bɛ bɛɛ fɛ yanni o délai ka dafa bɛɛ ka se ka n'i ka fɛn bila pour que k'a yɛlɛma ka kɛ titre. Monsieur le directeur nin diyara n ye kojugu nin ye kunnafoniba ye bi an kun tɛ mun ɲɛdɔn ala ni ye sababu bi an bɔra a kalama an b'i fo o kɔfɛ ni an ye jateminɛ kɛ nin ye kɔrɔlenw ye i da sera ma donc nin y'an bɛɛ de ko ye maa kura mun bɛ yen nɔ sisan a ka di minnu ye ni u kun ye denmisɛn ye u kɔrɔla sifinw kun don bi i b'a sɔrɔ u ye ɲɛ dɔ sɔrɔ u b'a fɛ ka dugukolo dɔ ɲini walasa ka kɛ sigiyɔrɔ ye ka so jɔ a la o papier kura minnu bɛ n'a ɲini ni kɔrɔlenw tɛ di bilen maa min b'a fɛ ka dugukolo sɔrɔ walasa k'i kisi karatumɔgɔw ni namaratɔw tɔɔrɔ ma tɛmɛsira jumɛn b'o tigilamɔgɔw bolo san nɔ de dɛ. An bɛ se ka sira min di olu ma o de ye
mairie bɛ ta ka fɛn dɔw boloda ni mɔgɔw ka haminako cayara u bɛ se mairie fɛ yen mairie bɛ laɲini kɛ a ka jamanadenw tɔgɔ la min b'a to yɔrɔ dɔw bɛ labɛn k'a kɛ sigiyɔrɔ ye donc a taabolo fɔlɔ ɲuman o de y'o ye mairie bɛ fɛn dɔ bolo fɛn baara dɔ boloda min b'a to domaine bɛ yɔrɔ labɛn k'a bila ka bolo kan donc document bɛ se ka taa fɔ ministre fɛ yen conseil des ministres b'a waleya k'a fɔ a n'a ka kan donc domaine b'a baara kɛ k'a bila mairie ka bolo kan donc olu de bɛ labɛn k'a bila mɔgɔ kuraw n'an b'a fɔ besoin niveau besoin ka d'u ma ni Ala sɔnna. A diyara n ye directeur. Donc ni maa min mako bɛ dugukolo la o kɔrɔ hali sa tɛmɛsira ye mairie ye ni mairie bɛ n'a tɛmɛ aw fana ka sira fɛ sɛbɛn min bɛ di o la mairie tɛ o kɔni di bilen sɛbɛn min bɛ di n'a a nana kɛ sisan nɔ laɲini sabatira a taara fɔ Bamakɔ diɲɛ kɛra n'a ye k'a fɔ ko ka yɔrɔ in bila mairie ka bolo kan walasa a ka sigidala mɔgɔ i b'a sɔrɔ jama cayara sigida kɔnɔna na mɔgɔ kuraw ka se ka dɔ yɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ o sɛbɛn min bɛ di o bɛ wele cogo di sisan. Sɛbɛn min bɛ di toujours titre de bɛ di. O de titre foncier. Comme an y'a fɔ cogo min na sariya ye titre document kɔrɔ ninnu bɛɛ bila a fɔra ko titre dɔrɔn de ka di hali n'a bilala mairie ka bolo kan mairie bɛ na domaine na n ka dugudenw mago bɛ nin hakɛ la donc a y'a titre labɛn an b'a titre labɛn k'a bila minnu mago b'a la k'a bila u ka bolo kan titre dɔrɔn de bɛ di foyi wɛrɛ tɛ di ni titre tɛ. Monsieur le directeur. An kɔni nimisi wasara ka ban parce que bi ni jamukan in laɲiniba dɔ o de ye walasa ka jamanadenw na kunnafoni ka sira ɲuman dɔw kɔrɔ ni min kɔni y'i tugu ka sira ɲuman ye ka sira kolon ta anw y'an seko kɛ an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usumani Marani Hayidara a hamina de ye nin ye bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔna na ni e ye nin fɔ an ɲɛna a bɛ kɛ sababu ye maa ba caman hakaja ka se maa miliyɔn ma minnu bɛna bɔ kunnafoni sanuman kalama ala ni e ka nin sigi in sababu la titre min bɛ di o la yala o titre bɛ di maa kelen ma wa walima a bɛ kɛ cogo jumɛn. A titre bɛ di maa kelen ma n'a fɔ ni ne ye n ka sɛbɛn don a la Burama y'a ta don Siyaka y'a ta don Ablaye y'a ta don donc ni titre bɛ bɔ ni anw garisɛgɛ kɛra a la i n'a fɔ kɔrɔlen lotissement tun bɛ kɛ cogo min na morcellement bɛ kɛ ni titre bɛ di a bɛ di anw fana kelen de ma. Kosɛbɛ a bɛ di parce que mairie de bɛ délibération kɛ k'a yira mɔgɔ minnu mako bɛ titre la u b'olu papier kɛ k'o bila ka na domaine na ni Siyaka mago b'a la Umaru mago b'a la mairie de bɛ o kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan k'a ci ka na domaine na pour que an bɛ se ka titre bɔ kelen n'a bɛɛ tɔgɔ la. Monsieur le directeur n diyara n ye an ye faamali caman sɔrɔ o kan mais halisa ni sigi a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye an ka kiiri baarakɛlaw ye k'u lafiya dɔɔnin parce que sɛgɛnba b'u bolo bi ka sababu kɛ dugukolo ko in ye ni fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ la walasa u k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma o bɛ fisaya kosɛbɛ yala sariya kura in kɔnɔna na an ka sigi b'o de kan vulgarisation de la nouvelle loi domaniale et foncière o sariya an b'o de kan walasa k'a cɛri minnu t'a dɔn bɛɛ k'a dɔn a kɛn bɛ ka ɲangatiri jumɛnw ɲɛfɔ a kɔnɔ minnu ye karatu-karatumɔgɔw ni namaratɔw u tun bɛ baara kɔrɔ minnu kɛ kɔrɔlen walasa k'a fɛɛrɛ sigi o la. O fana de ye innovation kura dɔ ye an ka sariya in kɔnɔna na ni an ka sariya sɛbɛn ta 244 a kɛlen bɛ ka kuma minnu bɛ kɛwalejuguw kɛ ɲangini min bɛ k'u kan donc o de fɔra parce que ɲangini fila de fɔra ɲangini min bɛ yen n'an b'a fɔ sanction administrative o bɛ yen ani ɲangini min bɛ yen ni cakɛda ka o ye cakɛda ka ɲangini ye ani sanction min bɛ yen n'an b'a fɔ ko sanction pénale o fana prévoilen bɛ a yɔrɔ la mɔgɔ minnu b'o kɛwalew kɛ ni i bɛ bila sariya ka bolo kan olu fila bɛɛ prévoilen bɛ donc i bɛ bila kaso la a bɛ se wari sara fana na ka taa san 1 ka taa bila san 5 i bɛ se k'o kaso kɛ ka taa miliyɔn 1 ka taa bila fo miliyɔn 4 o bɛ se ka da i kan fana donc nin sariya façon fila bɛɛ fɔlen bɛ sariya in kɔnɔ an ka sɛbɛnba in kɔnɔ. O bɛɛ b'a la. O bɛɛ b'a la an ka code domanial. Mais e da sera sanction administrative ma o kɔrɔ hali ni domaine cakɛla maga min kɛra sababu ye ka don namara siraw da fɛ a tigilamɔgɔ fana bɛ se ka sanctionner. Kosɛbɛ o yɛrɛ de fɔlen b'a kɔnɔ pour que mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ k'u papa ka u bɔ kɛwalejugu la donc a fɔlen bɛ yɛrɛ e min yɛrɛ bɛ baara la n'i ye fɛn kɛ min ma daga i nɔ bɛ minɛ a bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔw bɛ fɛn dɔ k'i la min b'i bɔ i place la min bɛ se ka ko wɛrɛ da i kan n'o ye sanction administrative ye filanan min ye o de ye sariya bolo kan o kɔni o ye ni
juge ni ɲɔgɔn cɛla baara ye. O bɛɛ fɔlen don a kɔnɔ. Fɔlen b'a kɔnɔ. I da sera ka o min ma ne n'ale la k'a fɔ hali ni o ŋaniya jugutigiw n'u ma sera lahara ɲɛ u na sera ɲɛ k'a fɔ baara bɛ se ka tiɲɛ la haka ɲɛ ka sɔrɔ don bɛ se ka bɔ a la an y'o faamu an b'i fo o kɔfɛ ɲinan Sikaso mara kɔnɔ yan aw kan ka wari min ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan walasa ka jamana dɛmɛ ni a ye o musaka bɛ taa joli la n'a ma kɛ gundolako ye. D'accord min ɲinima b'an fɛ ɲinan wari hakɛ la o ye miliyari 2 ani miliyɔn 75 miliyari 2 ani miliyɔn 75 donc o de ɲininen b'an fɛ ɲinan fana b'an jija kosɛbɛ o de kama don o don an bɛ kɛlɛ la pour que ka mɔgɔw wele mɔgɔw kana u ye papier laɲini minnu kɛ u kana wari sara an bɛ se ka jamana fana ka hakɛ d'a ma cogo min na. Directeur ni diyara n ye an bɛ Sikaso yan mais diɲɛ yɔrɔ caman na an lajɛlen don Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔfɛ an kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛbagaw ye ni jamukan sira fɛ an y'a ye k'a fɔ e da sera ma ko sɛbɛn wɛrɛ foyi tɛ di bi an bɛ don min na Mali kɔnɔ n'a bɔra titre foncier la n'o ye dugukolo tigiya sɛbɛn ye mais an kɔni ɲɛ ye a ye an y'a kɔlɔsi k'a fɔ autorité wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ ka sɛbɛnw di kɔrɔlen minnu tun bɛ di hali sini dɔw bɛ se k'a di mais an kɔni ɲɛ ye mun ye an bɔra mun kalama ni mois de juin na Mali yɔrɔ bɛ yen u bɛ ka sɛbɛn kɔrɔlen ninnu di administration bɛ k'a di collectivité n'o ye maire ye c'est à dire commandant ka kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la commandant ka dɔw bɛ yen u bɛ ka dugukolo papier di mairie mɔgɔ dɔw bɛ yen n'o ye maire laka dɔw ye u bɛ ka dugukolo papier wɛrɛw di u bɛ ka morcellement kɛ parce que mɔgɔw b'a la mɔgɔw mako bɛ yɔrɔw la e bɛ analyse jumɛn kɛ o situation in kan ani sɛbɛn min bɛ di e bɛ appréciation jumɛn kɛ o légalité kan n'a sɔrɔ o sɛbɛn ɲuman walima ni sɛbɛn ɲuman tɛ. An bɛ bi bi in na Sikaso yan an ka kɔlɔsili la an ma mɔgɔ ma na n'a ye anw fɛ yan mɔgɔ ma se n'a ye anw fɛ yan donc kuma ka gɛlɛn an ka se k'a fɔ ni an ma min ye a dɔ kɔni ma se an fɛ yan mais comme sariya y'a fɔ document fɛn o fɛn bɛ di délai kɔfɛ olu si tɛ papier ɲuman ye hali n'o sera anw ma yan anw b'a lasigi et puis an b'a fɔ a tigi ɲɛna i ye fɛn kɛ i ye dan sago n'o tɛ an bɛ bi min na kɔni ka taa Sikaso ka taa bila Yanfoyila Kɔlɔnjɛba Kajolo bon an ma bɔ a ɲɔgɔn na kan fɔlɔ ne yɛrɛ hakili la a tigiw tɛna se anw fɛ yen n'o document façon ye u b'a dɔn k'a fɔ an tɛna baara kɛ n'a ye. A diyara n ye effectivement an bɛ ka cas minnu fɔ nin de ye bi ni maa kan ka kuma dugukoloko la Sikaso yan e bɛ y'a tigiw la ka kɛ ni sariya kura ye i ye minnu ɲɛfɔ an ɲɛna anw ye nin ye Mali mara yɔrɔ wɛrɛw kɔnɔ mais an kɔni ma Sikaso ta ye mais an tun b'a fɛ k'a dɔn ni a y'a sɔrɔ a dɔ bɛ Sikaso i ye nɔgɔ b'o la k'a fɔ a fɛn tɛ Sikaso yan a diyara n ye. Monsieur le directeur anw ye faamuyali caman kɔni sɔrɔ n na mais baara o baara n'i y'a daminɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na bi aw minnu ye domaine ye au niveau régional domaine ni cadastre fila faralen ɲɔgɔn kan aw ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka baaraw kɔnɔna na an bɛ don min na bi. An ka baara kɔnɔna na an ye gɛlɛya damadama sɔrɔ ni bɛ se k'a fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye mɔgɔw bɛ sigi yɔrɔ la k'a sɔrɔ papier t'u bolo n'an b'a fɔ o ma ko occupation illicite an ka baara bɛ min ye dugukolo baara dɔ mais n'i taara sɔrɔ mɔgɔ sigira a bɛ kɛ gɛlɛya ye i bɛ dɔw ɲininka i tɛ papier sɔrɔ o ye gɛlɛyaba ye min b'an kan an ka baara kɔnɔna na parce que i bɛ maga dɔ la bi sini a bɛ wuli ale tun bɛ yan donc o ye an ka gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye filanan fana o ye fana ye a kɔlɔlɔ dɔ ye n'o ye sariya batobaliya ye parce que sariya bɛ sigi a ka bato de mais n'a fɔra ko u tɛ sariya bato comme il faut bon a bɛ kɛ gɛlɛya ye an ka baara kɔnɔna na donc sabanan fana ye min ye o de ye anw ka service bɛ recouvrement de kɛ wari minɛ de bɛ kɛ k'a bila faso ka kɛsu kɔnɔ mɔgɔw bɛ laɲini kɛ k'a fɔ ko n bɛ nin yɔrɔ fɛ a papier bɛ dilan wariw tɛna sara o ye gɛlɛyaba ye min b'an kan parce que n'i kɔni ko i bɛ yɔrɔ fɛ n'a papier banna i kan ka n'a wari sara pour que ka jamana ka hakɛ d'a ma donc nin gɛlɛya bɛ yen min bɛ komi baarakɛla ko yɛrɛ
ɲɛmɔgɔ an b'u fɔ u ye baaraba kɛ parce que hali a ma tɛmɛ kalo 2-3 kan o ye yɛlɛmaliba kɛ an ka baara kɔnɔna na o caman nana d'an ma minnu b'a to minnu bɛ se k'an ka baaraw kɛ donc hali bi an b'a fɔ dɔɔnin bɛ kɔfɛ an bɛɛ k'an jija min ye matériel ko fana ye o fana banna c'est vrai waati caman matériel dɔ bɛ di mais matériel dɔ bɛ olu tɛ si caman sɔrɔ donc n'an hakili tɔɔrɔ olu la olu ka to ka d'an ma a bɛ baara yiriwa kosɛbɛ kosɛbɛ an bolo donc nin ye gɛlɛya damadama ye min bɛ an degun an ka baara kɔnɔ principalement minnu bɛ taa sigi yɔrɔ kan k'a sɔrɔ papier t'u bolo o ye gɛlɛyaba ye an kan. A diyara n ye monsieur le directeur an b'i fo bi waati ɲininkali caman bɛ ne bolo n b'a fɛ ka minnu kɛ mais waati min dira an ma ko waati banna an bolo ka ban pewu bi baabu ka a kuncɛ e bɛ welewele jumɛn bila k'a ɲɛsin Sikasokaw bɛɛ lajɛlen ma ala ye service kalifa i la bi Sikaso kɔnɔ yan an b'a bisigiya k'a fɔ Sikasokaw tulo b'i la u ɲɛmina nin waati i tɛna se ka don bɛɛ kelen kelen ka so mais ka sabu kɛ ni anw ka kɛnɛ ye maa caman na se k'i lamɛn minnu bɛɛ tɛ se ka na i ka baarayɔrɔ la Sikaso mara kɔnɔ ville Sikaso dugu kɔnɔ dama tɛ e bɛ welewele jumɛn bila k'a ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma ani jamana faamaw yɛrɛ ma. Ok ne ka weleweleli fɔlɔ o ye bɛɛ de ye bɛɛ ka sariyaw bato c'est vrai caman bɛ yen olu bɛ sariya bato dɛ kelen kelen minnu bɛ yen n'u bɛ sariya kɔfɛ an b'a ɲini u fɛ u ka sariyaw bato n'an b'a fɔ respect des textes fɛn o fɛn fɔra dugukolo ko la u ka sariya bɛɛ labato kunnafoni lakika fana dugukolo ko la u k'u ɲɛsin domaine ma k'u ɲɛsin domaine ma domaine de bɛ kunnafoni lakika d'u ma i ni fɛn ka kan ka yɛlɛma i tɔgɔ la o de bɛ baaraw bɛɛ bɛ kɛ domaine de fɛ donc domaine mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n y'a fɔ commune ni cercle la ani niveau région fana na u k'u ɲɛsin u ka kuma lakika sɔrɔ kunnafoni lakika sɔrɔ o de ka fisa an bɛɛ ma o de b'an bɛɛ hɔrɔnya o de b'an bɛɛ bila ɲɛfɛ baara kɔnɔna. Folikan laban a bɛ ɲɛsin aw fɔlɔ ma aw minnu wulila ka bɔ Bamakɔ ka na a lamɛn pour que k'an ka kibaruya lase an ka bisigi la an ka kunnafoni bɛ taa yɔrɔ jan a bɛ kɛ sababu fana ye mɔgɔ caman bɛ ɲɛsin domaine ma dugukoloko kibaruya la donc n ka foli bɛ ɲɛsin n ka ministre ma ani n ka directeur nationaux ni n y'a fɔ Ablaye Diko ani Alhaji Amadu Traoré n ka foli bɛ soma n bɛ domaine baarakɛla bɛɛ fɔ région kɔnɔna na n bɛ an ka gouverneur fana fɔ a ka bonya bɛ n bolo yan n ka foli bɛ ɲɛsin a ma ka ɲɛsin bulon kɔnɔna na n bɛ chefferie fana an b'u fɔ la ka mɔgɔ kelen kelen bɛɛ fɔ Sikaso région kɔnɔ. A diyara n ye monsieur le directeur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Sirifila teleso lamɛnbagaw jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ni ne tun ye aw garisɛgɛ ye o la Sikaso kɔnɔ ni an nana an bisimilara hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ Sikaso mara ɲɛmaa n'o ye gouverneur ye an b'a fo nin kɛnɛ in kan ka Sikaso dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen fo minnu ye bi Sikaso kɔnɔ yan n'o ye domaine cakɛdaw ye ka se maire ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ anw nana Sikaso walasa min ye jɛmukan ye k'a gɛrɛ sigiramɔgɔw la waati nataw la an y'o kuma fɔ marabolo wɛrɛw bɛ yen an bɛna se olu ma nin n'a ɲɔgɔnnaw faamuyaliw ka se ka di sigiramɔgɔw k'a dɔn nin cakɛda in bɛ anw fɛ anw ka marabolo kɔnɔ yan jɔyɔrɔ in b'a la a kan ka nin kɛ a man ka nin kɛ directeur a bɔra ka bilasiralikan di sisan o la nin kɛnɛ in kan an bɛ segin k'an ka jamana marabagaw fo min ye jamana kuntigi ye son excellence le colonel Assimi Goïta an ka foli bi se a ma sariya in taara olu de fɛ ka lawaleya walasa min bɛ kɛ lafiya ye jamanadenw yɔrɔ an na se k'o sɔrɔ dugukoloko la ni an ma lafiya dugukoloko la foyi ma ɲɛnabɔ fɔlɔ u welela ka taa fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ an ye kalifa min kɛ aw la ni o ye ka musaka ɲini ka na bila jamana wagane kɔnɔ a y'a jɔyɔrɔ kɛ a la Amadou Traoré le directeur national du CARAS an b'a fana fo nin kɛnɛ in kan waati wɛrɛw la an bɛ Sikaso yan cakɛda wɛrɛ mun bɛ tugun na aw na o ye nin kɔni an dolen Sikaso jɛmukanw na fo ka Sikaso jɛmukan bɛɛ ban an kɔni bɛ Sikaso yan fɔlɔ ni Ala sɔnna n b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka m'o la jɛmukan wɛrɛ ka Sikaso yan salamu aleykum warahmatulahi taala barakɛtu.